Conseil des ministres minnu ni o baro timela an ka jamana ɲɛma ka yamaruya kɔnɔna la palais de Kuluba la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil des ministres o baro timela an ka jamana ɲɛma ka yamaruya kɔnɔ o kɛla Bamakɔ Kuluba arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 29 ma san 2023. Conseil ministre o ye projet de texte dɔ olu adopté o kɔfɛ ministre bɛ tali kɛ kɛnɛyaso ministre ani ɲɔgɔn dɛmɛ ale yɛrɛ ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin bana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min ko bi mun bɛ tali kɛ coronavirus bana la ko a yela k'a fɔ nin dɔgɔkun ani dɔgɔkun tɛmɛnen ta bɛɛ lajɛlen ye kelen sabula dɔ ma fara a banabatɔ kan mun bɛ tali kɛ dengue bana la ko a yela k'a fɔ nin dɔgɔkun banabatɔ cayala ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan o la jamana ɲɛma a bɛ ka wele mada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ko maaw ka janto a fɔ ma ko mesure de prévention maaw k'o janto bana in la o ka se ka bana in kunbɛn cogo min na o kana bana in kana o sɔrɔ cogo min na ka bana in fana kɛlɛ a ye da t'u la Bamakɔ novembre kalo tile 29 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon office de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn o la